Afrique du Sud jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase k'u ka dangarikɛlɛba Thabo Bester n'a tun y'a yɛrɛ ka saya la bɛn marsi kalo laban waati ni ka boli ka bɔ kaso la a kelen kɔfɛ ka mɔgɔ dɔ faga sera ka minɛ ni ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan. Tunisie farafina subsaharien jamanaden mɔgɔ 15 wɛrɛ su bɔra o ye mɔgɔ fatuta hakɛ se mɔgɔ 25 ma ni taamaden ninnu ka kulun forona arabadenw ni mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 10 de ye mɔgɔ 76 sera ka kisi ɲininiw bɛ sen na. Ghana jamana kɛra diɲɛ jamana fɔlɔ ye min sera ka sumaya bana boloci ji dilan n'u ka sanfɛ kalanso Université Oxford ye. San o san ko denmisɛnnin fitinin minnu si ma se san 3 ma de bɛ fatu ka sabu kɛ sumaya bana ye. Sumaya bana bɛ mɔgɔ 600 de minɛ Ghana jamana kɔnɔ san o san. Sudan jamana finitigiw ye laseli kɛ bi alamisa ko fitinɛ bɛ ɲini ka don jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun kɛlen don ka bɛn gafe bolonɔ bila walasa u ka se ka jamana fanga kura sigi.